بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة، مثل البغي وقطيعة الرحم. صحيح أبي داود، وصححه الشيخ الألباني رحمه الله. Hadith du jour, le messager d'Allah صلى الله عليه وسلم a dit: il n'y a aucun péché dont Allah est plus proche d'avancer le châtiment à son auteur avec ce qu'il lui prépare dans l'au-delà, que l'injustice et le fait de rompre les liens de parenté. Hadith rapporté par Abu Daoud, authentifié par Cheikh Al-Albani, رحمه الله. Dɔnnibagaw ye min fɔ nin la, o de ye nin ye bagabagali de ye ka yira mɔgɔ la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ tɔɲɔni na, a ka tɔɲɔni dabila. Kana i ka kana i yɛrɛ filɛ ko ne ye tɔɲɔnitigi de ye, fɛn fɛn ka di n b'a kɛ. Kana bila i kunna fana, a ne ye waritigi ye, ni mɔgɔ o mɔgɔ bila ɲɔgɔn na dɔrɔn n b'a tigi datugu kaso la. Kana o kɛ. Kana kɛ, a ne ye waritigi ye dɛ, ni sigiɲɔgɔn ye fantan de, wala fɛn fɛn ka di ye n b'a k'a la. N bɛ misiki bila f'a dan, n bɛ mankan kɛ n ka so kɔnɔ f'a dan, fɛn fɛn ka di ye n b'a kɛ, n bɛ sira bloqué. Kana sɔn o ma. Kana sɔn fana k'i denmuso tɔɲɔ k'a bila furu kɔnɔ, furu man diya ye. Kana sɔn k'i denmuso tɔɲɔ walima k'i denkɛ tɔɲɔ k'a bila diyagoya furu la, furu min man da ye k'a bila a kɔnɔ. Kana sɔn k'o kɛ. Kana sɔn ka mɔgɔ tɔɲɔ. I kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye, i ka siran Ala ɲɛ. Hali jakuma, hali ɲina, a n'i y'u tɔɲɔ lahara i bɛ ko sɔrɔ dɛ. N m'a fɔ ni ɲina min b'i ka so kɔnɔ min bɛ k'i tɔɔrɔ dɛ, ne t'o ma. Laɲini ye min ye, kana foyi de tɔɲɔ, kana mɔgɔ si tɔɲɔ. Tɔɲɔni, n'i ye mɔgɔ mɔgɔ tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala b'a bɔ i la yan. Hali n'i ye josɔnna, bolisɔnna tɔɲɔ, bolisɔnna i taara bagan ma k'a tɔɲɔ, Ala b'a bɔ i la karamɔgɔ cɛ. Janko i denkɛ, i denmuso, walima i sigiɲɔgɔn, walima mɔgɔ wɛrɛ. Kana sɔn fiyewu ka mɔgɔ tɔɲɔ. Filanan ye min ye, sinji tigɛ. Kana sɔn ka sinji tigɛ. I jija i ka sinji tugu. Cɛsiri i ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsin i balimaw ma, i balimamusow ma, i tɔntɔnw ni tantiw ma. I jija ka sinji ɲɛ. Kana sɔn ka sinji tigɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an jigi kanda la. Ala k'an kanda, Ala k'an jigi kanda la. Ala k'an kanda, Ala k'an jigi kanda la. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ Ala tanu, an bɛ Ala barikada, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an laban ye, Ala k'an kisi jahannama tasuma ma, Ala k'an don a ka jinɛ kɔnɔ n'a ka hinɛ ye, Ala k'an dusukun furakɛ, Ala k'an dusukun kɛnɛya, Ala k'an dusukun dilan, Ala k'an dusukun saniya, Ala k'an dusukun saniya, Ala k'an dusukun nɔrɔya. إلا من أتى الله بقلب سليم. Bi hadisa, Ala ka ciden صلى الله عليه وسلم a ko: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا. Jurumu tɛ yen, jurumu min Ala b'a a ko teliya joona ka jigin a tigilamɔgɔ kan ka kɛ jangata ye diɲɛ kɔnɔ yan, ani fana ka tila k'a jangata lahara, i n'a fɔ tɔɲɔni ani sinji tɛ. Ni hadisa nin bɛ Abi Dawud kɔnɔ. Sheikh Albani a ye nin hadisa nin tiɲɛtigiya.